أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم انفق روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه نغفل به أن لا جبر بلا جلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni ye an ka video taku filanan ye an balimacɛ comédien Amad Kalabanci komi a b'a ka page kan cogo min a ka ɲiningaliw jaabi la an ye video fɔlɔ bila yɔrɔ min na o de ye ni sitana bɛ ala ka baara de la a bɛ mission dɔ de la yala kiyama ɲangili bɛ sitana ye wa yala sitana ka kan ka jankata wa an b'a fɔ la mun na i ka dɔn k'a fɔ ni adamadennin ye fagali kɛ n'a ye mɔgɔ dɔ faga a ka kan ka lajaba duniya yan a ka kan ka ɲangi kiyama fana nka ala ka danfɛn wɛrɛw bɛ yen n'olu ye tiɲɛni kɛ an si t'a miiri k'a fɔ ko lajaba b'u ye ɲangili b'u ye kiyama o dɔ ye jumɛn ye kabapɛrɛn sanpɛrɛn ale bɛ fagali kɛ a bɛ mɔgɔw faga nka an si tɛna miiri k'a fɔ ko kiyama ala bɛna kabapɛrɛn sanpɛrɛn lajaba la a b'o cogoya kelen na volcan ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɛra tasuma dɔw bɛ poyi ka bɔ o fana bɛ tiɲɛni kɛ an si tɛna miiri k'a fɔ ko o volcan in ko a bɛna lajaba kiyama ala ka danfɛn dɔw de fana fiɲɛ fana b'o cogoya la fiɲɛba minnu bɛ tiɲɛniw kɛ i n'a fɔ tilefilanin na fiɲɛ ye tiɲɛni kɛ ameriki cogo min na maa si t'a miiri ko fiɲɛ ka kan ka lajaba an yɛrɛw fɛ yan samiya la san bɛ tiɲɛni kɛ sanji bɛ tiɲɛni kɛ nka an tɛna miiri k'a fɔ ko sanji ka kan ka lajaba ala fɛ kiyama la donc i ka dɔn k'a fɔ sitana fana b'o cogoya kelen de la sitana tɛna lajaba ala fɛ puisque ala y'a bila mission dɔ de la n'a dɛsɛla k'o mission in de kɛ o de la a bɛ se ka lajaba n'o tɛ maa dama n'a y'o mission kɛ a yɛrɛ danna o de kama a tɛ se ka fayi o mission na fiyewu o mission tɛ se ka tiɲɛ a bolo i ka dɔn k'a fɔ sitana kiyama siga t'a la a bɛna don tasuma kɔnɔ kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ nka a donni tasuma kɔnɔ o tɛna kɛ lajaba ye a ma ɲangili tɛ munna kuranɛ yɛrɛ ko ko sitana danna ka bɔ tasuma la de sitana danna ka bɔ tasuma la n'a tilala ka nin baara in na dɛ a bɛ segin ka taa a bɔ yɔrɔ de la a bɛ segin ka taa a lasulu de la sitana bɔla tasuma de la n'a tilala ka mission na a bɛ segin ka taa o tasuma kelen de la a bɛ segin ka taa a lasulu de la donc o tɛ ɲangili ye a ma fiyewu o tɛ lajaba ye a ma i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min mɛlɛkɛw olu fana tɛ tiɲɛni dɔn olu danna ɲali dɔrɔn de kama u b'u o ɲali in kɛ tilkaiyan o kɔrɔ de ye automatiquement olu fana ni saratiw ye u fana bɛna don arijinɛ kɔnɔ nka u tɛna damu foyi de sɔrɔ arijinɛ la puisque u bɛna segin u lasulu la fana sisan n'a y'a lajɛ a fɔra ko sitana in ko an ka kɛ an jugu ye an ka gɛn ka mabɔ an na i n'a fɔ an yɛrɛ b'a fɔ cogo min na auzubilahi mina shaitani rajim an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma min kɛra gɛnnifɛn ye min kɛra faralabonfɛn ye an ka kan k'a gɛn de ka mabɔ an na munna an b'a fɔ tiɲɛ don fɛn caman bɛ yen ne ni aw an b'o gɛn k'o mabɔ an na nka o y'a sɔrɔ ɲangili tɛ an yɛrɛ t'an miiri k'a fɔ ko fɛn ninnu ka ɲangi n'o ye sɔfɛ ani bo o n'a ɲɔgɔnna ninnu an bɛ u fili k'u yɔrɔ majanya an na nka an tɛna miiri k'a fɔ k'an bɛna u ɲangi la an t'u ɲangi o mɛ munna an bɛ bo ni sɔfɛ ninnu fili yɔrɔ jan k'u yɔrɔ u mabɔ an na dɔwɛrɛ tɛ dɛ o sɔfɛ ninnu bɛ an bana de n'u tola an cɛ ma donc an b'u mabɔ an na o de kama o ye farikololafan ye
ruhaniya fana farikolola fan walima ruhaniya fana fan fɛ spirituellement ni sitana tola an kɛrɛfɛ sitana b'an bana de i n'a fɔ sɔfɛ b'an bana cogo min donc ne ni aw an b'an jija de ka sitana gɛn k'a yɔrɔ majanyana a kana na an bana n'a y'an bana o bɛ kɛ sababu ye ka an ka ruhaniya ɲɛtaga alako ɲɛtaga spiritualité ɲɛtaga k'o ralenti k'o sumaya i n'a fɔ banabagatɔ tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la cogo min i ka dɔn k'a fɔ ruhaniya fana fɛ sitana bɛ an bana de donc an kan k'an jija k'a yɔrɔ majanyana k'a gɛn k'a yɔrɔ majanyana i n'a fɔ an bɛ sɔfɛ yɔrɔ majanyana cogo min nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a ka kan ni lajaba ye n t'a dɔn ni n ka kuma in bɛ faamu jɔn de ka kan ni lajaba ye ne ni e ani jinɛw ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ko ale ma adamaden ani jinɛ dan foyi de kama fo ka ale ala subhanahu wa ta'ala bato y'a ye anw ni jinɛw danna ala batoli de kama ni anw dɛsɛla ka ala bato sa i ka dɔn k'a fɔ ɲangili bɛ anw de ye kiyama parce que la connaissance du mal et du bien n'o ye ɲuman ani tiɲɛni o dɔnniya bɛ anw de la ala y'o dɔnniya di an ma ka tila ko an k'a bato n'an dɛsɛla k'a bato sa i ka dɔn k'a fɔ kiyama an bɛ ɲangi ala subhanahu wa ta'ala fɛ dakuruɲa kelen na sitana tɛna ɲangi kiyama sitana bɛna segin a lasulu la n'o ye tasuma ye nka o tɛ kɛ lajaba ye a ma donc ne de bɛ ala ka tilennenya yira ka ala ka ladiriya yira an tɛ fɛ video in ka janya an bɛna tako sabanan kɛ o ye diyagoya ye video tako sabanan kɔnɔna la an ye layidu min ta aw ye o de ye sisan yala ala subhanahu wa ta'ala ye diɲɛ dan ka adamadenw dan ka tila k'a latigɛ a yɛrɛ ye k'a fɔ ko ninnu de bɛna don arijinɛ kɔnɔ ani ninnu ka jahanamadenw fana latigɛla ka ban yala o ala de don wa yala ala bɛ adamaden fili wa an bɛna na kuma o kan video tako sabanan na ani an bɛna min tugu o la an balimacɛ amadu kalabanci a ko a fɔla ko alakira sallallahu alaihi wasallam mɛlɛkɛw y'a dusukun fara walima o y'a disi fara k'a dusukun ko k'a jɛ a tɛ se ka kojugu kɛ ko munna o ɲɔgɔnna ma kɛ sitana la sisan an ye sitana ta walawala o faamuna yala alakira a dusukun farala de k'a dusukun ko physiquement wa an bɛna na kuma o fana kan video tako sabanan na hali n'a janyara an kɔni bɛna dafa o la ka tɛmɛ ni mawudu wɛrɛ ye ala ka ne ni aw bɛn sababa ma ala ka faamuya di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu